Parti politique jɛkulu min bɛ wele ko RPM olu y'a yira ko jamanakuntigi ka sanyɛlɛma laseliw la ko min ye kalata kɛli waati ka dama se o ma fɛn min tun kɔnɔnen don politikimaw fɛ Seku Niyame ale ye parti RPM o ka kumalasela ye. A da magara point caman na en réalité an kun bɛ k'a kɔnɔ k'a fɔ nin kun bɛna k'a bolo occasion ye occasion min kɔnɔna la a bɛna waati kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ kalafiliw bɛ se ka labɛn waati min kɔnɔna la ani sigikafɔ minnu bɛ kɛ walasa ka bɛn kɛ o waati kofɔlen ninnu kan nka an y'a ye k'a fɔ a da ma maga datiko la a ma datiko di a ma dɔn ɲɛfɔli fana na mun b'a jira k'a fɔ maaw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka kumaw kɛ walasa ka bɛn dati kan donc an kɔni bɛ ka mun kɔnɔ o kun ye k'a fɔ ni occasion in senfɛ an bɛna jɛyaba sɔrɔ o la en tout cas an ka niveau la n'o y'an ka parti Rassemblement pour le Mali RPM an bɛ se k'a fɔ an kun sigilen bɛ ni mun ye o tɛ nin ye. Parti ADEMA PSG olu fɛnɛ fanfɛla la k'u ye faamuya min sɔrɔ Colonel Assimi Goïta ka sanyɛlɛma laseliw la k'o de ye hakili jagabɔ ani bilasiralikanw ye. Honorable Yaya Sangare ale ye o parti ma ye. An bɛ mun retenu kɛrɛnkɛrɛnnen la o y'a ye k'a fɔ a y'a ɲini maliyɛnw ka sigi an ka sigi ka fɔ kɛ damu ye an ka ɲini an bɛ se ka fɛn fɛn dilan an ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigi an ka o dilan an ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ da ma don la an y'o faamu an b'o ta k'a fɔ o y'a hakilina ɲuman ye n'a bɔra sira fɛ ni bɛɛ y'a faamuya ten k'a fɔ mɔgɔ kelen tɛ se ka jamana in jɔ jɛkulu kelen tɛ se ka jamana in jɔ an bɛɛ de bɛ jɛ i kɛra sɔrɔsi ye o kɛra société civile mɔgɔ ye o kɛra parti politique mɔgɔ ye o i kɛra diinɛ mɔgɔ ye o an bɛɛ de kan ka sigi k'a lajɛ jamana nin bɛ se ka dilan cogo min na parce que jamana nin ye an bɛɛ de ta ye. Morena olu fɛnɛ y'u ka yetaw fɔ an ye an ka jɛ ka Nabi Togo la lamɛn. Kuma na an fɔra an jigi kɔ an kɔni fɛ 2024 in fɛnɛ na awa sigikɛn bɛ k'u kɔnɔ yɔrɔ mun na o ye kalafili kow ye sigikɛn bɛ k'u kɔnɔ kalafili de la tiɲɛ don a ye laseli minnu kɛ a caman bɛ an ka awa tali kɛ an ka gɛlɛyaw la nka nin gɛlɛya ninnu fɛnɛ an b'a fɔ dɔrɔn k'a fɔ a fura dɔ ye kalafiliw ka kɛ an ka ɲɛma dɔw sigi jɛmu fanga ɲɛmaw sigi walasa jamana ka bɔ nin kɔlɔlɔ ninnu kɔnɔ kama sɔrɔ i taara ɲɛw i taara kɔw awa a tɛ taa min kɔ o de ye kalafili ye dunatɛmɛ fanga ka baara tɛ ka kɛ i b'i bolo bila fɛn bɛɛ la i bolo bɛ sɔnna i bolo bɛ biɲɛna ko nugubaku birilaw fɛnɛ kana taa k'i to u ka bɔ nin wale ninnu kɔnɔ u k'u ɲɛsin kalata baaraw ma an ka jamana ɲɛmaa sigi. An k'a dɔn k'a fɔ furancɛlatɛmɛ fanga ɲɛma Colonel Assimi Goïta ale ye laada la tile i n'a fɔ min bɛ kɛ jamanakuntigiw fɛ sanyɛlɛmaw la a ye ɲɛfɔli kɔni kɛ baaraba minnu kɛla san tɛmɛlen ani minnu bɛna waleya ni san kura in kɔnɔ jamana ka ɲɛta a n'a ka basigi kama. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.